Niko seko ni donko ni ma se dɔgɔnɔ jamana na Mali kɔnɔna na tɔ b'a jɛ hali sisan an filɛ nin ye ende dugu la ɲan nɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ji o bɛ ka woyo o bɛ samiya kofɔ o bɛ hɛrɛ kofɔ sanji kɔni nana kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don bawo samiya o kɔni taabolo ka ɲi kosɛbɛ walasa an ka se ka o seko ni donko k'o matarafa k'o yira diɲɛma tɔw k'a ye ka se k'a dɔn k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔnɔ jamana seko ni donko o ma yɛlɛma hali sisan an bɛna bɔ nin kulu in kan nin jiwo in na ne ka yɛlɛ ka taa sanfɛ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale bɛ k'an kɔnɔ bawo ale ka fɔ la a b'a yira n na k'a fɔ ko laadala ko u ma a dabila hali sisan. Duguma Amadu ni sanfɛ ama a filɛ nin ye bon ni ɲɔ tigɛ banna ɲɔ kura yanni i ka ɲɔ kura nɛnɛ i bɛ ninnu de sɔn fɔlɔ yanni anw ka dun ɲɔ kura in i b'o de kɛ dɛgɛ ye ka dɔ di ninnu dugumata in ma ka dɔ di sanfɛta ninnu. Dugu sigilen don kulu dawolow fɛ wa kabakomafɛn caman bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ sanga tunnel naturel o mun yɛrɛ janya bɛ taa mɛtiri 200 bɔ ɲɔgɔnko la laadalamaw ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko maa si ma nin yɔrɔ in labɛn wa bɛɛ lajɛlen kɔni nana sɔrɔ diɲɛ na yan nɔ. Tunnel naturel bongo ye yan de sanga bongo tunnel naturel ye donc an bɛ don da la ka bɔ bɔndɔ la a bɛ taa fo banani donc fɔlɔ tubabuw kun na yan pour u bɛna an ka yɔrɔw lajɛ yirimɔgɔw falaise ninnu ani dessin ninnu mun bɛ tunnel kɔnɔ u kun bɛ na o de photographier ka o de filɛ. Wala i b'a ye k'a fɔ seko ni donko kanubaw kun bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ne ka na u ɲɛ ni hakiliw damu nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na a dɔw yɛrɛ n'o ye nansaraw ye u y'a kanu ka na u ka ɲɛnamaya tɔ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na o misali dɔ ye Marcel Griol ye. Yan de ye sanga dunan jiginso ye a jɔra kabini san 1999 nansaraw de kun b'a ɲɛmɔgɔya la fɔ ka taa se Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta. Marcel Griol ale kɔni ye nansara ye mun mɛnna yan kosɛbɛ a yɛrɛ fatura yan nɔ san 1956 an y'a somɔgɔw wele ka bɔ Faransi a sangako bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra yan nɔ a suturala wa masiki dɔgɔn bɔra ka laadala ɲɛnajɛ kɛ a kama. Le daman, c'est la levée de rue qui a été accompagnée par les masques. Niko dɔgɔnɔ jamana seko ni donko i bɛ se ka kuma a ɲɛnajɛ kɛfɛnw kan n'o yɛrɛ ye masque dogon ye o mun yɛrɛ bɛ bɔ laadaladenw ale ni ɲɛnajɛw senfɛ. Wa bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruyalen tɛ ka kuma nin fɛn in kan. Duna Faransɛw bɛ na, Anglais bɛ na, Canadiens bɛ na, Japonais bɛ na, Chinois yɛrɛ bɛ na. Kana an kɔni a ka d'an ye toujours tubabu ka na n'o tɛ kɔni vraiment foyi an ka fɛn bɛɛ de tiɲɛnen filɛ nin ye an bolo vraiment an bɛ Ala deli ka ko nin ka lasigi tourisme ka daminɛ an ka dugu nin kɔnɔ yan nɔ a ka d'an ye. Tariku y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔnɔw bɔra Mande ne kana sigi kuluw sanfɛ kamasɔrɔ sigifɛn wɛrɛ kun bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na wa hali sisan o sigifɛn ninnu ka taamasiyɛnw bi ye kuluw sanfɛ. So fitini minnu bɛ sanfɛ olu ye pigments ta ye belebeleba minnu bɛ yen o ye dɔgɔnɔw de an mɔkɛ ninnu olu nana olu tun sigilen bɛ yen nɔ. Dugu filɛ nin ye an bɛ sanfɛ an bɛna jigin bawo taama kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ dɔgɔnɔ jamana seko ni donko ni k'i b'a kuma fɔ i tɛ se k'a fɔ ka ban yɔrɔnin kelen. An bɛ k'an bɛn di ɲɔgɔn ma waati wɛrɛ la walasa aw ka se ka dɔgɔnɔ jamana seko ni donko k'a kungun n'a ɲɛɲɛ VOA Banbara ka tengo k'a di aw ma k'a to aw sigiyɔrɔ la Tijani Widarago kabini ende kulu sanfɛ VOA Banbara tɔgɔ la.